Bonne année à tout le monde, bonne heureuse année à tout le monde. Mama ni Ibaraka en lamɛn ni ye tungarange i k'a dɔn jɛmukan in kɛrɛnkɛrɛnnen don ka ɲɛsin e de ma i k'a dɔn o kuma min ye sankura san 2022 ala k'a kɛ an bɛɛ lajɛlen ka san ye k'an ka jamana suma an minnu bɛ tunga na i k'a dɔn a ka kɛ sababu ye gɛlɛya minnu b'a ka jango sɛbɛnko u n'a a nasiraw fɛ a bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛnabɔ i k'a dɔn ayiwa bala n'o kɛra aw bɛ lafiya na aw lafiyara min ye jamanadenw ye an minnu bɛ so kɔnɔ i k'a dɔn an fana bɛ lafiya Abdou Touré bonne heureuse année sur la radio Jɛkafɔ tungaranko ka kɛnɛ merci bien karamɔgɔ Daba Tunkara an bɛ dugawu don kɛ k'a fɔ ala ka ɲina san kɛ an ka hɛrɛ caman ya san rabi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na kuma daminɛ na san min tɛmɛna san 2021 gɛlɛya caman kɛla gɛlɛyara an bɛ ala subahana wataala deli ala ka o gɛlɛyaw k'olu ɲɔnti maa si kana o gɛlɛyaw ɲɔnyi bilen a ka kɛ hɛrɛ badabada ye an ka jamana kɔni ala k'a bɔ nin dingɛ kɔnɔ ami sabula min ye sikafɔw ni bɛnkanw ye o caman kɛla da fila in na o jaabi minnu fana bɔl'o la o bɛ ka lase diɲɛmaa ma an bɛ dugawu don kɛ ala ka an bɛn kelen ma ka jamana kolusuma k'a basigi mun ka gɛlɛn ni fɛn bɛɛ o ye kana ni sɔrɔ ye n'o dafala ka ban fɛn tɔw bɛ gun o la ala k'o kɛ a k'a labonya kama ala k'o kɛ jamanaden bɛɛ ye yarabi ala k'o kɛ Abdou i da bɔra k'a fɔ i k'a dɔn min ye san 2021 a gɛlɛyara kojugu i k'a dɔn an balima tungarankew ma i k'a dɔn kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna bana jugu min n'o ye covid-19 ye a ye maa caman ka sɔrɔ tiɲɛ sabula baara ti kɛ hali ni maa min tɛ foroba baara la i bɛ kɛ n yɛrɛ ye la i kɛra jagokɛla i kɛra homme d'affaires ye i k'a dɔn yɔrɔ bɛɛ datugura taamaw gɛlɛyara bɛɛ ma donc a fanga bonyana kosɛbɛ an balima tungarankew de ka kosɛbɛ hala anw fɛ yan jamana kɔnɔ i k'a dɔn anw kɔni ɲɛna sabula anw ma kurun kosɛbɛ jamanadenw ma kurun kosɛbɛ gouvernement fɛ bɔbaliya ni fɛn na a kɛra waati kunkurunin a dabilala donc maa caman bɛ Mali kɔnɔ min t'a gɛlɛya dɔn o kɛra sababu ye maa caman bɛ yen Mali kɔnɔ i k'a dɔn i bɛ sɔrɔ kɛ walima i ka furakɛli walima i ka so sara walima i ka musakaw a bɛ bɔ tunga fɛ a gɛlɛya ye caman sɔrɔ siga t'o la o gɛlɛya kɛla karamɔgɔ Daba Tunkara sabula min ye tubabu jamanaw kɔfɛ Afrique centrale jamana caman fana bɛ yen nɔ minnu fana ye min ye mesure gɛlɛmanbaw ta min kɛla sababu ye maaw ka sɔrɔ k'a sɛbɛkɔrɔ dɔgɔya a dɔw la baarakɛla kɔni bɛ baara kɛ ka tɔnɔ de kama a dɔw la i b'a sɔrɔ hali yɔrɔ yɛrɛ min bɛ yen n'i b'a kɔnɔ o yɔrɔ sarali i ka duguni o bɛɛ ka gɛlɛn o yɔrɔ kɔni n'i kan ka sama kɛ so walasa ka se ka ko dɔw ɲɛnabɔ yan e yɛrɛ bɛ sigila yɔrɔ min na n'a gɛlɛla ka taa se hakɛ dɔ ma dɔrɔn o ye ko ye ko min bɛ yen ni a ɲɛ man di donc o kɛla sababu ye maa caman bɛ yen nɔ u yɛrɛ u y'a ɲini ka na faso yɛrɛ la ka tunga yɛrɛ to yen pewu kana faso la walasa ka na min tolu bolo ka se ka na o don fɛn dɔw la yan nɔ donc a kɔni nana ni gɛlɛya caman ye an bɛ dugawu don de kɛ hali bi an ye minnu fɔ an ka jamanadenw bɛ yɔrɔ minnu na ala ka sigi jaw la ala k'u ni jatigiw kanbɛn an y'a ye fana k'a fɔ ɲinan san kɔnɔna na malidenw ye tɔɔrɔ caman sɔrɔ Angola jamana kan malidenw dama kun tɛ Angola jamana famaw kun ɲamakila ka bila dunanw na waati laban in na donc o fana ye fɛn ye an bɛ dugawu don kɛ k'a fɔ 2022 ala kana o ɲɔgɔnna kɛ ka an ka jamanaden sɔrɔ ala kana kɛ ka maa wɛrɛ fana sɔrɔ sigiyɔrɔ mana kɛ fan o fan ye Abdou i k'a dɔn san 2021 gɛlɛya ye bɛɛ sɔrɔ tungarankew ta cayara kosɛbɛ sɛbɛnko gɛlɛya in fana dɔ faral'o kan kosɛbɛ carte nina taama sira i k'a dɔn a bɛɛ gɛlɛyara carte nina taama sira an hakili b'a la k'a fɔ o kɔni kɛla gɛlɛyaba ye fo y'a to waati tɛmɛnenw na maliden dɔw sigilen bɛ faransi jamana kan olu kɔni ka dusu ma kasa kɛla sababu ye u ye wulikajɔ kɛ fɛn min Mali lasigidenso cini min bɛ Paris n'o ye consulat ye ka taa dankari ko la ka kɔnɔfɛnw bɛɛ lajɛlen ka bɛɛ tiɲɛ o fana kun ye sɛbɛnko gɛlɛya ye sabula mansin minnu kun bɛ yen nɔ u ye a ko bɔ maako la k'a ko kɛ mansin ko ye n'i y'a mɛn k'a fɔ n ye rendez-vous di n ka mɔgɔ ma ni karisa ka di o y'a ye machine de ma rendez-vous di machine minnu nana a dɔw la u hakili na ɲagami wari dɔ la machine kelen bɛ se ka rendez-vous di maa 200 maa 300 ma don kelen wa heure kelen donc mɔgɔw bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ yen nɔ embouteillage ni fɛngɛw cayala donc o gɛlɛya misɛnninw fana yela taamako la san 2021 kɔnɔna na min bɛ yen nɔ n'o tɛ fɔ ka caya o de ye k'a fɔ Mali kɔni ni Niger ka taa se Algérie ma ani Libye sira gɛlɛya caman fana donna o la sabula maa caman bɛ bɔ Niger de fɛ ka taa Algérie ka taa min ye Libye ani ka sɔrɔ ka kɔgɔji minɛ donc tamasira min daminɛ kabini Mali kɔrɔn fan fɛ Gawo ka yɛlɛ o kɔni kɛla gɛlɛyaba ye sabula min ye tubabuw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ kura sigi tubabu famaw kɛlen bɛ ka fɛɛrɛ mun sɔrɔ o de ye k'a fɔ sani u ka taa maaw kunbɛn jida la u b'u kunbɛn kabini yɔrɔ jan kabini Algérie kabini Niger donc ni maa minnu minɛna o yɔrɔ fana furancɛw la u b'olu cɛ ka u bila min ye Niger u kɛlen bɛ ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ yen nɔ donc walasa o mɔgɔw fana bɛ se ka segin faso la san kɔni kɔnɔ o mɔgɔ minnu bɛ segin san o san o ye mɔgɔ ba caman de donc
Abdou Touré i ka dɔn o ye tiɲɛ nka caman b'a la o bɛ porokoto i ka dɔn ka t'i kɛ kwaji kan an ka jamana den caman de fana tora minnu kɔni ni kibaruya t'u la minnu tora ni kibaruya t'u la kɔgɔji kan i n'a fɔ maaw b'a kɛ cogo min na kuma caman maa minnu bɛ taa n'u ye n'u sera n'u ye kɔgɔjidaw la ka ban u bɛ maaw ka dɔn k'a fɔ u bɛ taa tamasira minnu fɛ u yɛrɛ ka fɛn dilannenw de don a dɔw la u yɛrɛ de bɛ jiriw san minnu bɛ taga n'u ye u b'u dɛmɛ ka jiri ninnu dilan ka kɛ batondennin ye ka kɔli ni fɛnw k'a la ka motɛri sigi a la ka busɔli d'u ma mun b'a to i k'a dɔn yan ye kɔrɔ yan ye tilebin ye ka taji d'u ma ani dumuni dɔɔni ni ji dɔɔni k'u bila ji kan ka taa donc o bɛ kɛ sababu ye ka min ye kabi don waati la e kɔni i tɛ sɛbɛnfura foyi fo n'i y'a dogo n tɛ bɛɛ bi u bɛ bɛɛ fu ye kabi larawe k'a ɲɛ k'a lajɛ ni sɛbɛnfura foyi t'i kun sabula ni donna ni sɛbɛnfura ye tubabu jamana kan o kɔni nali da kelen ni passeport b'i bolo a bɛ dɔn k'a fɔ ko nin ye ni jamana den ye ni carte na walima carte d'identité b'i bolo a bɛ dɔn k'a fɔ ko nin ye ni jamana den ye n'i minɛna dɔrɔn o kɔrɔ sɛbɛnfura minnu b'i bolo o bɛ u yamaruya ka taa i jira i ka lasigidenso la n'o fana kɛra olu fana bɛ wajibiya kuma dɔw la ka sɛbɛn k'i kan walasa ka se ka segin donc o bɛ kɛ sababu ye maa caman b'i ka sɛbɛnfuraw fili donc ni maaw fatula o la a dɔw la u ti bɔ ni taayɔrɔ dɔn maaw la a kɔni fɔ ko ni mɔgɔ kɛ salaji kan mais nin ye ni jamanaden ye nin ye ni jamanaden ye fo ni minnu bɛ yen n'u bɛ ɲɔgɔn kalama Libi n'u y'a dɔn k'a fɔ ninnu tun bɛ nin kulun kɔnɔna na ni sigida ye mɔgɔ don nin du ye mɔgɔ don ni yɔrɔ ye mɔgɔ don o de bɛ se ka kɛ danfara ye n'o bɔra la a ka gɛlɛn kosɛbɛ i ka se k'a dɔn k'a fɔ kurun mun t'o la Maliden maa kɛ in b'a la ni maa kɛ b'a la o ka gɛlɛn kosɛbɛ. Bien Abdou i k'a dɔn san 2021 i k'a dɔn a kɛra san gɛlɛmanba ye hali jɛrɛjɛkulu minnu bɛ wulikajɔ la i k'a dɔn malidenw ye minnu taamana a kɛra Haut Conseil ye o a kɛra CESDEM ye o gɛlɛya nin bɛɛ sɔrɔ gɛlɛya ye u bɛɛ sɔrɔ n'i y'a ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ min ye Haut Conseil kɔni ale bureau o lakurakurayala nka a lakurakurayalen kɔni kɛla fɛn ye min bɔla a ma siɲɛ 3 bɔɲɔgɔnko gɛlɛyaba tun bɛ a ko duguma nka a nana laban ka sigi min ye Habib Sila ale min b'a kunna n'a bɛ san 10 ani kɔbɔ bi ale tila ka laban ka kɛ ale o ɲɛmaa ye min ye Conseil supérieur de la diaspora malienne n'o ye CSDM ye olu fana tun ye gɛlɛya sɔrɔ sabula maa dɔ tun y'u ka bureau ɲɔgɔn ladege n'o o fana kiriw n'o kow kɛla o kɛla gɛlɛyaba ni bisibasaba ye nka an bɛ don min na i n'a fɔ bi o bɛɛ kɔni ɲɛnabɔla nka fɛn kelen min bɛ yen n'o tun ye u bɛɛ lajɛlen ka kɛlɛ ye o de tun ye walasa Mali den mana sɔrɔ yɔrɔ o yɔrɔ jɛrɛjɛkuluw la mun bɛ jamana kungo fɔ u fana ka maa ka ye o kɔnɔna na mun kɔni kɛra fiɲɛbɔda ye min ye jamana ɲɛmaaw y'u hakili to a la CNT kabi o sigi wagati min ye maa 6 tala jɛkuluba 2 in na min ye maa 2 16e fan fɛ maa 4 Haut Conseil fan fɛ olu kɔni bɛ ka u jɔyɔrɔ fa min ye cɛmancɛ wasabulon kɔnɔ bi olu bɛɛ lajɛlen bi kuma tunkarankew tɔgɔ la gɛlɛya ni fɛn minnu b'u kan u bɛ o ko u b'o ɲɛnabɔ bi an bɛ se k'a fɔ fɛn minnu bɛ yen nɔ n'o fana ɲinina gouvernement fɛ o de ye u bɛɛ ka jɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ Haut Conseil ka taa se CSDM ma ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkuluba kelen kɔnɔ an k'u ma ko CAMEX o fana bɛna sigi dɔɔni oui bon o CAMEX ko o fana de kɛn bɛ mankanba ye kosɛbɛ en tout cas i k'a dɔn ayiwa en tout cas Haut Conseil kɔni ale kɛlen bɛ k'i kan bɔ kosɛbɛ a gɛlɛya la ka ɲɛsin ministère ma de toute la façon don nataw la an y'a ɲini k'a fɔ ministre yɛrɛ n'a bɛ ɲɔgɔn ye i k'a dɔn gɛlɛyaw ni hakilina minnu b'a la an ka se k'a ɲɛdɔn Abdou i k'a dɔn taalen ɲɛfɛ an laban an bɛna ayiwa nɛgɛjuru di an lamɛnbaaw ma maliyɛn minnu bɛ jamana kɔ kan olu de ko don maa o maa n'i bɛ Mali kɔnɔ maa o maa bɛ Bamakɔ i ni téléphone ci man ka kɛnɛ kan donc an bɛ téléphone labila maliyɛnw ye minnu sigilen don jamana kɔ kan sankura hɛrɛ i k'a dɔn o wulikajɔ kutumu kɔnɔ an'u ka laɲini ye fɛn min ye san 2022 an ka se k'o dɔn k'o da ayiwa jamana ɲɛmaaw tulo kan e bɛ mun da o kan karamɔgɔ dɔ tungara min ye an ye kunnafoni baro dɔw kɛ dɔgɔkun furancɛ la nka an b'o to dɔgɔkun nata la peut-être o continue walasa mɔgɔw ka se ka nɛgɛjuru ci kosɛbɛ nka kibaruya duman minnu fana bɔla min ye sigikafɔba min kɛla kɔsa in na n'o ye Assise nationale de fondation ANR an bɛ se k'an da don fana k'o walawala mais ce qui est sûr mɔgɔw tun bɛ ka jɔrɔ carte ɲina ko min na kosɛbɛ an bɛ se ka u ladɔnniya k'a fɔ o kɔni gɛlɛya wulitɔ don sabula jamana ɲɛmaaw ye a laɲini k'a fɔ carte ɲina ka valeur juridique tun b'a kan n'o tun b'a to a bɛ don sɛbɛnfura dɔw ɲinini ko la n'o ye passeport n'a ɲɔgɔnnaw ye k'a fɔ k'u ka bɔ a kan kabini janvier kalo tile fɔlɔ n'o ye kunungo ye donc an bɛ waati min na fɔ sisan an bɛ se k'a fɔ donc an balima fɛn o fɛn bɛ yɔrɔ o yɔrɔ carte ɲina ko ni passeport ko a farala ka bɔ ɲɔgɔn na u bɛ se ka passeport sɔrɔ i k'a dɔn k'a sɔrɔ carte ɲina tɛ sabula o gɛlɛya de tun bɛ yen kosɛbɛ o gɛlɛya de tun bɛ yen sabula carte ɲina a tun fɔra k'a bɛ se ka mɔgɔw ni mɔgɔ minnu ɲɛ o tun ye min ye carte d'identité ye n'o ti maa min bolo a bɛ se ka o jɔyɔrɔ fa mais ni valeur juridique bɔra a kan tuma dɔw bɛ sigi k'a lajɛ sisan a bɛna se ka baara wɛrɛ jumɛn kɛ nka min kɔni ye k'a don sɛbɛn wɛrɛ ko la walasa a ka se ka kɛ sababu ye o ka sɔrɔ n'a t'i bolo i t'o sɔrɔ o kɔni an bɛ se k'a fɔ o wulila. Alors
Ambalma on ye kibaru duma ka daw tlo kan e ka do kunafoni bora Abdullah anya fa ina chugo me nye kunafoni gundoyi ale ko ne meta fa sogono nyana amaliya minun bi jamana ko ka se ka kunafoni soro o kuma amene ga juru bla ka nye shoma 00223 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98. Alors e ka don amene ya sigoro bla Jibi, ou fera nous en Wassao. Ni Jibi ka RV, c'est ça. Alors, nous avons doublé le dos avec un boloka malien fond il m'a que Gemana Niafe, ni be si il est quoi. Abdou Tulika dans 2021 Madja, Sabula Andrew Kanuba Bilibili, Migné Moussa Koubalier, Ricardo Ale Fatura France Moussa, Jamukan Gada Kosobe, Ricardo Jamana Kanuba Bado, Jamana Apmi Jamana fait Kosobe, Ricardo Akawele Fanga Kosobe, Alakahinana, Alakayafakama. Jibi, Ibola Babounen Kouka, 00223 20 24 76 29. Salam alaikum. Antle. Awa ante Dabado. Somo bedi. Balo do kabo Italy. Tungra. Balo kabo Italy. Italy dugu jumai balo. Ne be rom krefe me dugu na to do fermo. Balo buongiorno. Buongiorno, come stai? Tutto ok? Tutto ok, tutto bene, tutto a posto. Okay. Oh, buon anno. Merci. Buon. Oh, dava. Alors, balo oui. Bifo, bi wala nyimando ala ka meki la me. Ami arabi. Dava vraiment i bulmu che vraiment akadi balo e trop. Ndalo me mo fie kwa wallahi billahi. Ayo, jaraje. Bon, nini mbete na ka boy kuma be ndaga fo taire la on kono falino me be doni fo ka doni tuyi. Ode kai. Ne mobile la na ngare krefe folo gare polisu nunu to polisu mainde kabako do yane aywa mine sawi ka la okay dawa amajibu ya bon ntume fera kuma kartini na koka précisément vraiment tabi salo ameni mangangele na fo sisa bo yoron do be ne wado ye mo ko nyana mabaye che vraiment ambe yoron mi bi forme bi la che fanga bi la quoi ye journaliste mi kuma ngala menenu aywa basi ala ka ke. Bon, mais mon fille, et puis baro, gino ndo be yero fu yanno, be ya journaliste nanga journaliste che kwa mo gino fille, il faut ko fara ga don ta ka. Aywa, base au fonye. Anga fama fleni, ube kuma dro ni tara ubi dala bu yudala, ube fendo fodro femi kade ni ubo fi yana dro be wuli ga bu dala kwa fara bana kwa. E baro yero fu yanno ni kuma fo ya journaliste ba sebe ga bla. Na ma ke ube klaka segi ga tika makati ni ga dala kana. Mune ya bali. Ibo de fo. Aywa. Parce que fama tate se ka ke ka kuma fo dro ka tui tu sais ebe mo ko nyefere ni kuma fo akanga ke ube umi ya to amase ka ke bo de fo bo yoroni bani ya journal su ne angwa yoro journal su che fama bo kuma langulo fu ye afora bana bo yanno ni kuma fo na amase ka ke o journal se kele ne buguli ka tika makati nyininga to ko ni meke muni ya to amake awo iba kune fo d'accord munya bali. Ok, balo, d'accord. Bon, kabi salo anga moko au tara tara ministry fi aya fi nyana kabi nyina bo anya belaje o doni bi che foi masega boala e ma segi gata nyininga donc dungo don woni au sigile me ano ministry ya fo tatemena shishite bo donc bi ni me sankura de me fa ikani fraika yoro ka kwa daba vraiment ne ikam ba wallahi. Merci bien balo, ni ala sona. Mais me fa ikani yoro ni fraika yoro ka fama fembe no ali ministry ali president ko ma go na ya fi nyana bi na masega nyina bo be segi gata ni ala ke ni itara nyininga la shia werela iba nyininga mun itungo wakati do la ko ni mina ke amasega ke mun ya bali donc kumbe fo ya famia ibe ni yoro ni fraiga yoro ka daba vraiment ala ki bolo me ka barala merci bien la fo ibe malien bela jeli ale sa vraiment ala ka jamana ya ala ka problème mun be ala ka be ba ami balo merci bien jamana fin bana vraiment me fa ka segi ka ta boso ka tan so mo ko la jeli aywa ni ministre ka situation na jali ayna tisa ka ta en bloquer no yanno kartina ko ngele no kan bloquer c'est la voyage ni passeport tibulu c'est ça le problème. Oui mais alors solution sur là Abdou be a daitlo ka sa balo solution sur là délai de la bara daminena ni bere presuno wallahi billahi ni ne ka ni passeport ko insera ga nyina bo bi ne bin kale nyina fa ka tene soroya balo ne be tabo malla balo prima attends ngi mango kartinina ko mi vora amino fie sisa yame
Merci bien, Balo. Alors, Abdou Touré, rapidement, carte Nina ko mun de fera précisément. Min bakurubala premier ministre kun ye ministre duru fara a yɛrɛ kan k'u ɲininka kɛrɛnkɛrɛnnen la gɛlɛya jumɛn bɛ malidenw kan ko kana na ni o bɛ sɛbɛnfura ko n'o bɛ go la o ministre duru ye ɲɔgɔn ye olu ka ɲɔgɔn ye jaabi kun kan ka bɔ ka ka kɔn o fana ye min ye ANR ko fara kun bɛ sen na min ye ministre ka ɲɔgɔn ye jaabi bɔra ka bin nka u y'o ni ANR u y'a bɛɛ don ɲɔgɔn na k'a ɲɛfɔ maaw ye k'a fɔ gɛlɛya min yela a ko la kosɛbɛ kosɛbɛ a fɔla ko o gɛlɛya carte nina de sabula carte nina bɛ kɛ sababu ye sɛbɛnfura dɔw ni sɛbɛnfura dɔw bɛ yen nɔ i ka se k'olu sɔrɔ donc en un mot carte nina bi a bɛ se k'a sɛbɛntiya carte nina ni passeport bɔra ɲɔgɔn na a bɔra ɲɔgɔn na a daminɛna kabini kununko 1er janvier 2022 voilà donc Balo je crois que i ye kɔrɔfɔ faamu carte nina i ka passeport bɛ sɔrɔ tuguni a bɛ sɔrɔ i ka sɔrɔ k'a sɔrɔ carte nina ko tɛ donc kabini 1er janvier kununko jamana gouvernement kun y'a décidé k'a fɔ a bɛɛ bɛ sɛbɛn sɔrɔ hali ni carte nina tɛ min bolo 00223 20 24 76 29 allô. Allô, bonjour. Moussa. C'est Moussa Aladjon depuis Paris. Depuis Paris. Moussa Aladjon depuis Paris. Yalla nene biga. Moussa bismillah. Ça va, Amala Tanou, ça va très bien. Baba. Nam. Yafo ni Mali kele bantoy. Ala ka kɛ. Mali kele banma sera koyi. On sera ka carte nina sɔrɔ. Ah bon. Ko daminɛra kunu. Mali den ko ka passeport ɲini ni carte nina tɛ. Ala ko ba bɔ Mali kan koyi. Ayiwa Ala ko kɛ. Baba. Nam. An ye dɔ kɛ ni kɛlɛ la koyi. Wallahi an ye dɔ kɛ tiɲɛ yɛrɛ la an y'a kɛ. I bɛ taa sigira an bɛ kɛlɛ la ka kule k'an da fara. A kɛra. Ka ɲɛjiw bɔ arajow kan. An ka denmisɛnninw bɛ ɲani na yan u ka papier ko bloqué. N'o ɲɛnabɔra. Abudu. N bɛ 1000 ci ma nin kuma yɛrɛ la sisan ni Ala sɔnna. O diyara ye. Ni mɔgɔ o mɔgɔ ye weleli kɛ a ye wari ci Abudu ni Daba ma. Ɲani ba bɔra Maliden sen na koyi Tunkarankew ka tɔɔrɔya banna. Daba a tɔ kɛra avion ko ye. Awɔ ni Ala sɔnna o fana bɛ ɲɛnabɔ. Awɔ avion ko u m'u da don o la wa Abudu. Ayi avion ko. Mali ka avion ko maliyɛnw ta. Bienvenue sur Bamako 24 sur 24, 7 jours sur 7, la radio au Mali. Avion bɛ jamana bɛɛ bolo. Maliyɛn tɛ taa faso la lɔgɔrɔma la. I bɛ taa tour du monde kɛ jamana wɛrɛ kan. 24 heures i bɛ sɔrɔ ka t'i fa bara. I ma avion Air France ta. Abudu o détail d'a ma an k'o fana m'an tulo la. Parce que ne m'o mɛn a kuma la. D'accord. I y'a mɛn yan. Ni Ala sɔnna. Voilà Ala k'aw sara Ala k'aw mɛn si la koyi. Ami. Ala k'aw da dimi Ala k'aw kisi o ma. Amina ya Rabbi. Ami. Ala k'aw n'a cɛ janya. Ami. Ala ka barika da o la Abdou. Tunkarankew ka doni belebele banna. Merci bien. O de tun ye nin. Aladjon merci. Fɛn nana ji kan. Aw tulo bɛ Musa Aladjon na. Aw boli ka taa consulat la sini dɛ. Awɔ ka taa An t'a ka passeport ko la k'a daminɛra. N'i na ko tɛ ɲininkali la taa n'i ka wolosɛbɛn ni i ka adresse ye. Awɔ. Salamu aleykum. Merci bien Aladjon Moussa. 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 78 20 24 98 98. Allô. Demain nɛgɛjuru la salamu aleykum Abdou Touré. Allo dɔgɔnin cɛ. Nba. Denbaya bɛ di. Somɔgɔw bɛ di. N bɛ Abdou fɔ. Tabarikala. K'a Kulubali. Nin ye jɔn dɔ de ye. Jaa laminɛ. Sila dɔ ka bɔ ni jɔrɔ. Non Sila. Sila a Kulubali fana. Ok. Touré. Sila. Somɔgɔw ka kɛnɛ. New Jersey kaw Ameriki bɛɛ ko an ka foli b'u bɛɛ ye. U bɛɛ b'a fɔ. Ok, we listen you. Ne tun b'a fɛ ka ɲininkali dɔ de kɛ mais ne ka ɲininkali tɛ carte nina kan bi. Assisi min kɛra nin ye o. A kɔnɔna na est ce que kuma u ye sariya ta sariya min b'a to n bɛ kɛ ni mɔgɔ min ye jamana ka nafolo tiɲɛ n'a y'a sɔrɔ a kan ka taa taabolo min na pour que jamana ka nafolo in bɛ se ka bɔ a bolo n'a y'a sɔrɔ bolo sinsinra kan ou ni bolo ma sinsin o kan. Bien. Alors sani Abdou k'i jaabi. Parce que ne ka jate la Mali problème ye o yɔrɔ in de. Oui. Alors
Sila an tun y'a fɔ ngo assise fɔ fɔra kɔnɔ fɔ kɛra kɔnɔ an bara ka bɛɛ lajɛlen fara ɲɔgɔn kan ni Ala sɔnna dimanche wɛrɛ an tɛ foyi fɔ n'o o tɛ ni Ala sɔnna. Ah, vraiment, on veut gagner. Ok, merci bien, Sila. Ok, d'abord, il y a donc il y a Camara. C'est ça, c'est bien. Sila, qu'est-ce qu'il veut 00223 20 24 76 29 le 20 24 78 78 Djekafo. Allô. Oui, d'abord. Nam. Il va au galère sur les quoi la cassara parce que Camara de. Voilà. Voilà. Lui, là, c'est un malade mental. Non. Ça y est, oui. Lui, c'est un malade mental. Né Moudier. Caméra. Ni Gabongo m'a fait. Est-ce que Gabon, ça y est, le malade fait? Non, mais il est malade. Il m'a gagné. Nadia, le maman a invité moi. Ah, invité. Camara. Basitana. Basi foueti, alhamdulillah. Vraiment, il y a quelqu'un pour ça, cette semaine, à Guélaran de Touaké, à la Cana, il y aura un nati. Allahumma amin. Mais il y a quelqu'un de Boharamadon Kadaba. Haramadon, il y a des changer. Mais en tant que Mouro m'a changé, il y a tout le monde. Parce que Haramadon Nimbanen de Yorona, Mouroti Mourofe, ni Ekahera Birom na Doba Kanukotien. Bon, Namabou Lukono, la fiaté ou Wadaba. Non, Djemba Chogara, Djem, il n'y a pas de problème, faut te Djemono. Mais Haramadon, il y a des cas de secours, il y a un de Yoroma. Bon, Fanga Djouke, à la Kate Koulou de Banka. Yarabi. Bon, comment prendre un Bembolombo Fiati? Mali justifie. Beaucoup de Jokaju Joro la voix. Ni Jamana Kera, ni Haramadon Maju Jora, pour Nakapo Yanado Jamana de. Mais Jamana c'est un peu comme Djemono. Mamadou Sinti Koulibaly a fait 2 mandats à patronat. Et aujourd'hui, je crois que j'ai dit que je tiens de droit. Tiens, côté, c'est-à-dire qu'à Barake, bon, il fait un peu de Jamana Koroko, Jamana Digné. Naya do Mougodoma, Sokodoma, à Estaria Soko, Nama Saya Minakado Kasora. Mouroma Mokasomo. Tout à fait. Bon, Fangandi Langou, nous, de Kelekabo, Sankura, nous. Bon, Marabalia Moumban Fei. K'a fɔ Assisi kɛra ko jamana in bɛ lafiya marabaliyaw de bɛ daba. An ka génération dɔw tɛmɛna. Marabaliya tun tɛ den bɛɛ tun ye bɛɛ den, ba bɛɛ tun ye bɛɛ fa, ba bɛɛ tun ye bɛɛ ba. O ye tiɲɛ ye. N'i ye ko kolon kɛ dugu kɔnɔ u b'i minɛ u b'i gosi. I tɛ se ka i kun pan a ka so i bɛ t'i ɲɛ kɛrɛkɛ kɛnɛ ma. N'i ɲininka i b'a kɔnɔ ko cɛncɛn de don i ɲɛ kɔnɔ. Parce que n'i nana mun bɛ taa kɛ i yɛrɛ b'a dɔn. Mais bi ne y'i tɛgɛ da mun ta ka sini tribunal b'aw fara ɲɔgɔn na. O ye tiɲɛ ye. Bon, jamana tɛ ka mara n'olu ye tuguni wa. Sinon an ka Mali tun ka di dɛ daba. Wallahi. Mali tun ka di. Bonya tun bɛ yen. Karama tun bɛ yen. Bɛɛ de tun ye bɛɛ ye. Mɔgɔ man ka ni mɔgɔ ye. An bɛɛ de tun ye kelen. Mais bi jamana bɛ bolo jumɛn kan bi. A gɛlɛn. A gɛlɛyara. Mais an bɛna kuma dɔ fɔ. Daba gɛlɛyaba b'aw jeliw fana fan fɛ dɛ. Parce que n bɛ mun f'i ye jamana tɛ jɔ ni jeliw tɛ koyi daba. O ye tiɲɛ ye. N'an wolola ka jelisko de to an ka sow kɔnɔ. Awɔ. Du bɛɛ n'a ka jeli. Ni ne kɔni tɛ fɛn dɔ kɛ. N'an ka du jeliw jɔra. Karisa bɛ sɔn ni ma karisa den ne bɛ mabɔ a la. Mais m'olu de bɔra yen bi. Bon f'an k'olu de ta. Camara, merci bien, Afamiara. Merci bien, Camara. Alors, Abdou, il y a Camara Kapmaou, il y a vraiment, c'est un gars là d'accord, allez, Bamalébo, bon, vraiment, je suis entièrement d'accord avec lui. Il va falloir que Djamana Dounyere de Katachi, que notre frère Bekerasa, même ce qu'à tout Djamana Bissegé, à Segi Chokorola, Angelina Fonfo, Femme Bekaseye, en Segi Chokorola, là d'accord, Minumbe, no Kungani, Anga Djamanama, no Kanya Doma, Anga la Dia Kasego, Uluka, ou de Note. Je crois que Ubaro Fanabisina Kaban Kramo de Batura, Sabla Dugutigu, ni Tontigu, ni Kabilatigu, ni Jamanatigu, Munumbe, no, chef de canton, ni Dugutigu, Ukumeka, Ufana, Uyi, Fere Kurake, ou la Jebaka, Kalobofolo, Mini, Ukangabla Makama Mukuno, Jamana RF, Ufanabeka, Kewarasa, Uka Fangamun, Nife Munumbula, Agasaka Lakuno Sigira Dunfe, Kudo Seka Yanabo Dugutika, Nivola Sano Bekata, Fangana. Très bien. 00223 20 24 76 29 20 24 78 78. Allô? Allô, salam alaikum. Wa alaikum salam. Oui? Allô? Salam alaikum.
Naam. minnu b'an wele nɛgɛjuru la Djib Diakité an b'a ɲini u fɛ n'u ye nɛgɛjuru sɔrɔ n'a sɔnna dɔrɔn u b'an lamɛn fɛrɛ min na k'o datugu a kɛla internet a kɛla télé o a kɛla min ye sira wɛrɛ o datugu n'o kɛla an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ka ɲɛ o kumakan bɛ sanuya an karamɔgɔ ni min mana an wele ni an ko allo kaba i b'a k'a lamɛn fɛn min na i b'o datugu alors i b'a lamɛn téléphone na an bɛ kuma o la o de kan saniyalen don Djibi dɔ bɛ nɛgɛjuru la 20 24 76 29 20 24 78 78 20 24 98 98 de b'an bolo ni o ye Daba Tunkara officiel ye n'u y'o ta min ye jamukan ye u bɛ ja u bɛɛ lajɛlen fana ye internet sira fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la Facebook kan Daba Tunkara officiel ne ya awɔ Abdou wala dɔ bɛ nɛgɛjuru la allo wa alaikum salam Mba 00 223 20 24 76 29 20 24 78 78 allo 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 oui salam alaikum wa alaikum salam somo ambe ala tanu jondo Tunkara Mba Mamadou Kanté Guinée Équatoriale Mamadou Guinée Équatoriale Mamadou bismillah an tulo b'i la a foli de don foli diyara n ye an bɛ dɔ kɛ Musa Kulubali ala ka hinɛ ma ya rabbi Allahu ami ala ka dayɔrɔ suma amin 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 a ye minnu to ala ka barika dɔw la ala k'o kɛ masha Allah vraiment diɲɛtigɛ bɛ ten de diɲɛtigɛ bɛ ten de ni dɔn sera kun fura foyi t'a la wallahi ko n bɛ an burancɛ fɔ Djibi Djibi bon Djib Diakité awɔ Djibi ale bɛ nɛgɛ la a tulo b'a la nka a muso filanan y'an balimamuso de marakamuso de b'a bolo ten Djibi jan b'i fa bi o abo cɛkɔrɔ dɛ ayiwa basi a kuma i cogo d'an na han ok merci Tunkara merci bien a dabakun ye aw de maliden minnu taamana n'a bɛ diɲɛ jamana wɛrɛ la ni tulo b'an na san 2021 kɛra san gɛlɛmanba ye aw tunkaranko kan hakaja wulikajɔ ni cɛsiri jamana fana i k'a dɔn a ye ko kura caman boloda ka ɲɛsin aw ma kɛrɛnkɛrɛnnen ɲɛna Abdou bɔra ka kunnafoni d'an ma ni kuma wɛrɛ b'i bolo walima ɲininkali b'i bolo an tulo b'i la dɔ bɛ nɛgɛjuru la Jimson contrôle salam alaikum allo alaikum salam bismillah ça va it is my friend Sila yes Mr. Sila Grand Sila it is my friend yes ça c'est mon frère mais nene de b'a la hali tulo t'a kumakan na nene ba de b'a la c'est notre frère alors notre frère Grand Sila lajɛ ne jiginna kɛnɛ ne bɛ dugumala yɛrɛ la nene t'a la bi quoi a nene t'a la bi aw fɛ yen non nene foyi t'a la walahi oui d'accord Sila a kɛra i n'a fɔ ko min ko ka bɛɛ lajɛlen fɔ ko Kamara ni Musa Kulubali ma ko sɔfɛra hali u ma foli kɛ wallahi Musa Sall ala jɔn ayiwa an bɛ bɛɛ fɔ an bɛ Haruna Kulubali fɔ ko ne tɛ ko n y'a ka kuma mɛn ko ne tɛ petit Sila yɛrɛ ayiwa baasi tɛ ko maintenant ko Musa Kulubali taara ko Kulubali fo ko ne ka liste kan ko ka Kulubali bɔ sisan ne kɔni ne bɛ mɔgɔ kelen min dɔn Haruna Kulubali de o ye diya ye karamɔgɔ e ye kuma in faamu wa ko Kulubalikaw y'a ɲin'a fɛ ko ka mɔgɔ kelen fara Kulubalikaw kan k'ale kɛ Kulubali ye ka jɔnni kɛ Kulubali ye e kɛ non m'o fɔ dɛ a m'o f'i ye dɛ voilà n ko ala ka hinɛ Musa Kulubali taara n ko ka Kulubali kɛra i wɛrɛ fara a kan n ko donc sisan ne kɔni bɛ Haruna Kulubali dɔrɔn de dɔn Kulubalikaw ka ca o ma dɛ kana Haruna di dɛ n ko jɔn de y'o tɔ la bon an bɛna jateminɛ Sori Kulubali bɛ yan olu tɛ foyi la yan o nafa t'o la Sori Kulubali bɛ yan nafa foyi t'o la jumɛn Soridagɛlɛ Soridagɛlɛ an b'o d'i ma nafa foyi t'o la yan cɛw ni Asimu yɛrɛ bɔra Soridagɛlɛ ɲɔgɔn tɛ ah bon ni Asimu yɛrɛ bɔra Soridagɛlɛ ɲɔgɔn tɛ ayiwa baasi tɛ Sila ka foli kɛ ka fɔ ala ka hinɛ Musa Kulubali ya rabbi Allahu ami ala ka yafa ma ya rabbi Allahu ami a y'a ko kiti min ala k'a nɔgɔya an bɛ taa jɛ ma ala k'a amin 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 ala k'a yɛrɛ ɲɛ k'an ta don ya rabbi Allahu ami Sila
ala kan hamna ko bɛɛ nɔgɔya ami ami sila ko famara ko fɛn o fɛn dugawu kɛ k'an b'a bɛɛ fo walahi ko bɛɛ ni jɛɲɔgɔnya bɛɛ ni teriya wallahi diɲɛ fana ye nin de ye yo diɲɛ nin de ye dɛ la vie c'est comme ça absolument la vie c'est comme ça n'i ye ɲuman kɛ n'i taara a bɛ f'i kɔfɛ de n'i ye dɔnni fana kɛ n'i taara a bɛ f'i kɔfɛ an ta ye dugawu de ye dɔrɔn ka dugawu kɛ ala k'an yɛrɛ ɲɛ k'an ta ami sila merci bien musa ma foyi kana ni bonya wallahi bonya ni ɲumanya dɔrɔn ka aw yɛrɛ fo e daba situ e daba ni abdu bon ani fɛn o fɛn bɛ tuba émission kɛ k'aw bɛɛ fo vraiment depuis banni nin kɛra a ye ko nin k'a ka ko ye quoi bon ani a bɛ émission animé cogo min ka douleur to a kan vraiment an b'aw fo ni san yɛlɛmana k'aw ka fo kosɛbɛ foli diyara n ye mais ko Musa ma ko 1000 ka dɔgɔ Abdou la dɛ ka sin ka kɛ ne hakili a bɛna kɛ 1000 euros de mais ne y'a kɛ sefa 1000 ko ka dɔgɔ ala dɔn katika Musa ka wari de bɛ bin maa ɲɛ non mais a ko 1000 kɔni a ka kɛ 1000 euros ye dɛ a tɛ se non a tɛ se sefa kɔni cɛ o ka dɔgɔ koyi merci bien grand Sila merci ok ka foli k'aw bɛɛ ye ka Musa ka mɔgɔw bɛɛ fo ka yafa ɲini k'u kɛ a diyara n ye bon ne kɔni bon assise na mun diyara ne ye parce que ni y'a jateminɛ seli o siniwaw n'u ka seli de don quoi n'u ka san yɛlɛma sera u b'u ka san yɛlɛma kɛ bon i y'a dɔn chrétiens ni tubabuw bɛrɛ bɛnna nin fête nin kan k'o y'u ka san yɛlɛma ye maintenant assise la je pense que u ye jɔ minɛ de ta k'o y'an ka san yɛlɛma ye mais daba ne yɛrɛ bɛ fɛ k'i ɲininka o jɔ minɛ yɛrɛ y'an ka san yɛlɛma de ye wa ou bien mun de jɔ minɛ yɛrɛ ye mun de fɔlɔ bien Abdou waay vas-y jɔminɛkalo grand Sila an fɛ yan nɔ normalement an ka san yɛlɛma bɛ kɛ ni farafinkalo min ye jɔminɛ de fana ye o kalo laban ye donc jɔminɛ donc an bɛ se ka 31 dabila k'a kɛ jɔminɛ ka jɔminɛ kɛ an ka 31 ka o kɛ an ka fête ye parce que chinois b'u ta fêter japonais b'u ta fêter d'accord hali dugu wɛrɛw fana b'u ta fêter ten u ka san yɛlɛmaw tɛ kelen ye quoi donc ça veut dire que an ka san yɛlɛma ka kɔrɔ ni ninnu bɛɛ ta ye donc an ka valeur k'o la kɛ parce que ɲɔgɔn sɔsɔ bi dɔ nin na dɔw b'a fɔ ko ala wɛrɛ de ka fête do dɛ dɔw b'a fɔ ko silamɛ ka fête kɛ mais n'a ye jɔ minɛ ta sisan o ye Mali yɛrɛ ka fête ye mais je pense que bɛɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɔnɔ ni kɔni y'o kuma mɛn assise la a diyara ne ye quoi tabarikala ok merci bien grand Sila merci bien ala ka tila hɛrɛ ami merci beaucoup comme Musa Kulubali muso n'a dɔgɔninw bɛɛ u bɛɛ b'a mɛn ni ala sɔnna ayiwa merci beaucoup merci bien 0-0 Aruna Kulubali 00223 20 24 76 29 Aruna Kulubali. Allô? Allô, buongiorno. Buongiorno, come che stai? Tutto bene? Tutto a posto? Auguri, buon anno. Allora, buon anno, merci. Et comment vas-tu? Ça va bien? Mais je vais très bien, Aruna. Comment vas-tu, mon frère Kulubali? Ah, voilà. Au fait, faux. Nam. D'Abdou Touré faux. Ah bah mais. Tabarikala. Kasi la ke faux, moi je voulais dire que aux États-Unis. Attention, hein, attention. Ngombe si la faux. Ah, bah c'est très bien. Voilà que grand quelqu'un qui est grand quelqu'un ici. Grand Sila. Grand Sila, oui. D'accord. Alors comment faux? Ah bah mais. Ngombe si la faux, mais grand il n'est pas grave. Ah, bon, tu as vu ton problème. Mais Aruna, an mɔgɔ saba de bɛ kuma na, an fila bɛnna kan ko il est grand. Bɛ se ka bɔ grand na cogo di? Non, il ka faux de camarade de grand. Gabon wa? Ok, d'abord, pas faux, pas vous tous les faux. Tabarikala. Vraiment d'abord, en bas, au follow de faux. Mounié radio Djekafo, na ni émission Mounié Diaspora. Vraiment, vous êtes une référence au Mali. Eh bien, ça fait plaisir, merci bien. Donc, fin on a été informé, on a fait kalama, à l'année à Soabou.
Donc Haïni Dominani était no Abdou Touré qu'on y fera à ses coquins. Afanaba c'est tout à fait. Donc en bas au Befo. Foli Djarani. Ka auditeur au Befo. Au Djarani. Bon, Haïni Mouba Lamé nous te comment en bouffe fana Befo. Tout à fait. Donc Mali connaît un problème bana parce que les problèmes Bef ni Ibekari Noy. Mais c'est Mali problème Bef ni Ibekari. Non, Mali problème Bef ni Ibekari Noy. Aïwa. Et comme il veut qu'à pour andar sans droit, ni problème. Ok. Mais c'est la vérité d'abord, mais qu'on défie. Oui, mais j'ai pas dit le contraire. Moi, je te comprends. Hein. Comme il veut qu'à qu'on y ait et là, mais qu'on se va à l'aéroport là, qui est basé à Domouna. Ibeka ile ado dia ye president bana iba ko taxi bola. Ça va. Jo bala nya. OK daba folido. Merci bien Aruna. Kombe Musa Salfo. Abame. Katiani Marco Fanafo. Abame ne ala son abame. Muro Marco ko kunga fiye. Kabito ki lame watibe. Muro wawa ila Abidjan là. Ya ngo ne ba fede ikale re nyini ngapida. Ale trachuko didi. Attention, attention, attention. Nous vous informons que nous sommes en rediffusion de cette émission. Abdou Meka Djemou Kamil Lame 600. Ameka Segi Akande Nankoma rediffusion. Aniche Agalamelula. Radio Bamako 24. Koulibaly, merci bien. OK, d'abord bonne journée. Allez, merci, bye. Bye bye, merci bien. Ngo nyina nade. Aka change. Change me. Le foot de Bamako là. Le foot de Bamako. Il y a des gens qui adorent d'abord. Je sais que avec lui non ça va trop. Il va avec Jenny Baye il va sur Sony. Merci bien. Ok, merci. Allez, merci bien, bye bye. Merci bien. 00223 20 24 76 29. Salam alaikum. Là, c'est vraiment un problème. Acholembe Radio Djekafola Kabo Krofina. Djemukami Namba Kenaka Wdo Aturango de Kama. Kunafoni Duma, Mintola Assise National la Abdou Touré, Aïe Kunafoni Dama. Malien Minumbe, Jamana Kwaka, Chama Tronchi Jeledo. Django Mini to Jamana e Kado Kartinina Kola. Bi, Mabseka Fofa, Makura, Dabali, Ani Ferrakurati. Même si kato aka semavurako bebinyenabo kasoro kartinina o make gelaye sini be kata ika ambassadeur ni ka consulat la aka aywa passeport ko nyenabo sabla kartinina o joro o bana dobe negajur la 00223 20 24 76 29 Cheikh Allô. Oui, allô, oui. Cheikh Denimba Koulibaly. Alibi kan lamé ni wati na minyi alibi kan lamé kabo minyi malano mais minyi alibi kan lamé kabo ni wati na Gambie. Gambie ya konga foli bay. Gambie anga foli buye. Alors, Djibi, c'est le 20 24 78 78 Radio Djekafo. Salam alaikum. Alors salam alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Bismillah, Dondo. Mamadou Doucouré, Pointe Noire, Doucouré, Bismillah. Ah bah. Foli Jalani Doucouré. Merci bien. Allô. Doben, Negajou Labdou, et Kazumako Djou, allô. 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 Bassi, là, c'est moi qui est. D'accord, ok. Sumar ko be jogodi ko ka salam Pointe Noire ka dum bas faytala alhamdulillah san yele mana an ko ni gelaw fo gela munum be no kun kala san 2021 na
gano so dugo do ne fulkam bi bul kata mali dem bala jere ma mumuna so mali ko ani mali ko kan on yana era jaranya ko diwa jaranya to mi na jara alai Allah ka ala ka jara alai amin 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 o gida bare don da ka ka don da ka tabanga o jaranya re tabaraka ala de ba da jaranya to mi Allah ala ka jala re awro dum ko sala ala ko ya me do ko ala ko ba bolo me ko barala Allahumma amin ala mo kala kan ko ala ka hera dama Allahumma gere min bala ala ka kisoma ala ku ke vraiment président la ka jamana ka premier ministre on va fulu tabarakala we fulu mine on va fulu vraiment jamana ka hamno dola na la sona me do ko ala ko kisi jamana jenjuma jamana jenjugo be ala ko kisuma ya rabbi Allahumma amin o tɛmɛna kɔfɛ aw yɛrɛ kɛ dunan minnu bɛ tɛlɛ la fo u ka to ka émission de lamɛn kosɛbɛ ni min fɔra ko a ka lakara ka lakara parce que u bɛ to ka fɛn dɔw fɔ k'a sɔrɔ tiɲɛ t'u la quoi o man ka kɛ quoi d'accord a bɛ mɔgɔw a bɛ danaya bɔ mɔgɔw ka radio so kan a bɛ danaya bɔ mɔgɔw ka télé so kan fo min bɛ fɔ a ka kɛ tiɲɛ de ye da tɛ se ka maga caman caman la fɛn caman caman bɛ yen o fɔra bɔ kɔfɛla la f'a ka fɛn min mɛn jamanatigi yɛrɛ da ko nin bɛ kɛ nin bɛ kɛ ten o de ka ɲi mais nin kɔni an ye nin kɔni mɛn d'accord comme sinon on va la comme sinon de dimanche an comme samedi si bara be démarrer cogo min na la sona ani bi ñoo ko ñoo je ko kala ka ni sababa Allahumma amin merci bien so mo ko ka janto la possible ala sona ma inchallah merci beaucoup merci bien ni chez moi 29 20 24 78 78 allô assalamu alaikum wa alaikum salam dama tora naam ko pasi konte ambe ala tanu awa tungora jondo alu fofana do abo Italy alu fofana ka bo Italy dugu jumay Italy Torino awa Torino aywa alu bismillah andlo bila mbe ka jamu kala me sunu tili quoi aywa aga jamu ko ta bulo kan kusebe merci bien il fofana wala nga foli ba bela dele quoi ajaranye donc ko ni on a vu la folie dans bel de moi quoi. Eh ben merci bien Aliou, merci bien. Voilà. Voilà donc cardinal ko problème ne banda la de. Aywa nyana bora de. Nyana bora. Nyana bora. D'accord. Merci bien, il faut fana. Merci Tungara. Kaw feno Tian Marco. Allô, Tidjani Mariko. Allô, Dama Tungara, Abdou Touré. Kan Memida. Ça va, alhamdulillah, tout va bien. Aredou. Ambe ala tanu 2021 bana a gelara ko jugo aw Tungara ngoma. Kosebe. Aywa bismillah Tidjani. Degun famba ke mi o ke carte na ko yi parce que mogo ga papier o tiena mogo te ga se ga passeport soro. Donc ni assisine kira sababu ka solution no soro la ma fugo tabarikala. Bon, il va y avoir assisine ko fna chez Grambi a to ko ne jara ko jugo. Ah oui, agno fo, tout à fait. Parce que 2000 là il a faut que les cartes na suspend jusqu'à ce que il sur toutes les bases de données au Mali. Oui. Dans la on a nouga passeport au gland quoi. Bon, à ma photo on va former quoi. Tout à fait. Afra da ko carte na glani dora folo, il y a une base de données qui transféré ka taka Mali. Bon, on a famille ka fodro ko au do rebe ku bi se ka tuga passeport au gland ka soro carte na ko tala quoi. Donc on a ko for bo mananga na kanya mo ko ma fa ya ka o ye tiɲɛ bon en tout cas on est content surtout en minnu bɛ association na ni mɔgɔw bɛ n'u kungo fɔ an ye bon kungo kɛmɛ sigi la i b'a sɔrɔ 95 bɛɛ ye carte nako ye quoi ni o degun wulila ka bɔ yen alhamdulilayi o fisara kosɛbɛ donc o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma san 2022 min jɔlen filɛ ni ala ka kɛ hɛrɛ ye bɛɛ lajɛlen ma yarabi an bɛ jɛmukan in lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen fo minnu bɛ weleli kɛ minnu tɛ weleli kɛ galan sira ka taa se Aruna Kulubali ma ani grand frère Musa Sall an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka dugawu kɛ halisa an balimakɛ n'o ye Musa Kulubali ye yarabi a y'an kɔ kiti min ala ka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ami bon n ye Aruna Kulubali mankan mɛn fɛngɛ tellement que IBK y'a ja panpan sogale bɔli min kɛ
Choguel est pour le ministre, c'est à ma fille qui a fini de donner. Ah bon. Eh, Bazan Dede. Voilà. Avec le dos, quand il y a Japari. Ah bon, il était en Avec le gauche, le remarqué qu'il est gars. Si ça avait comme il est gâté, ça t'a beaucoup maintenant fort. Ah ouais, avec moi jamais de fois ça, tout à fait. Voilà, sinon, Choguel Karadomi, il s'est mis en constat là. Ah ben, voilà, il a compris la leçon. Donc vraiment, émission grâce à vous, ça m'a encouragé. Oui, mais dis-moi, Tidjani, dis-moi, à l'association, comment vous évoluez maintenant? Alors, tu es à la tête de combien d'associations et comment se font les choses? Bon, associé principalement le CSDM, nous avons orienté ou conseillé information Tchamandouma. Bon, mise à part le regroupement il a fait même un ça c'est une association. Et puis on est là aussi pour orienter les gens, pour les aider quoi. Papier pour nous faire Ani eh bien, bravo Marco. Oui, c'est vraiment un moyen de ben c'est super. Ouais. Merci bien Tidjani. Et Marco. Merci Toura. Nyado, ne tergue toi ma si on a kala kamel ngoroy. Ok, d'accord. Merci. Alhamdulillah. Merci bien Tidjani Marco depuis Paris. Merci mon frère. Merci vraiment. Merci bien Tidjani Marco depuis Paris. 00223 20 24 76 29 00223 20 24 78 Diakafo. Bien. Alors on attend juste l'appel de Madiba pour ses meilleurs vœux à tous les Maliens de l'extérieur. Président Madiba, vous êtes là? Voilà, Madiba, le président du CSDM. Madiba. Allô? Oui, tout grand, on vous reçoit 5 sur 5. Très bien. Alors, il semble, ni Abdou, ni Yakafo Barakelabe. Keren yala muni technicien bulu sababu ko so ambi Jakafo ambi la me bina pambe. Ka Jakafo kanu bagawa la me bagaw befo. Ku walu mandon ku sambe ko sa nyon chama ala ira nasimani kana yaro. Amin. Daba ni diaspora ni tumuran ko yoro ko la fasala ka la donia ka skat. Ka ko nyesurala. Wallahi alani au sababu de do. Merci bien Madiba. Au nous tient vraiment. Merci infiniment parce que ayen fon la ni fon fanke ni ayen ernu kono. Ou sona bema. Ou sona bema alani au. Ba ka fo ka walni mandon diaspora betola. Foli jarani Madiba. Vraiment merci infiniment et comme aya la ni fana ka ko sanwo san donc pour créer une semaine de la diaspora. Ah oui, d'accord, quand même. Hein? D'accord. Donc, il y a une semaine on fera nous aussi avec le Haut Conseil, on fera un prix annuel de diaspora. Pour la diaspora, donc récompenser à Kaoul Kajola. Ça, c'est super. Voilà, diaspora de maintenant. Vraiment, il y a les états généraux, les circonscriptions électorales, des conseillers consulaires, un guichet pour payer, pour qu'il puisse Dougousanka, Sara, consulat Fonaï. Malien Bichou, Yoro, Nata, Tamara Bakireka, consul honoraire Kakay, ou consul général Kakay, Anga banque d'investissement à Foragafo Fonakono, et qu'à 10% sur institution Kono. Donc, à fond, vraiment au sonabema. Eh bien, Dieu merci, Dieu merci. Merci beaucoup. Et Mbafaka, Anga,
lamɛnbagaw fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Sila Musa Alajon Tijani Maroko CDM France a wulikajɔba de kɛ an b'a fɔ ani CDM France mun mɛn i ka dɔn gafe nin kɔnɔ a y'a laɲini comme kulubalikɛninw u jama jɔjɔlen tɛ a y'a laɲini k'a bila gafe yɛrɛ kɔnɔ quoi y'a yɛrɛ quoi parce que dɔw bɛ wuli sisan k'a fɔ u bɛ wele tribunal la ayiwa parce que i ka dɔn o mɔkɛ min kɛra silamɛ ye fɔlɔ ba donna la alors u taara furakɛ a nana a bɛnna sunkalo kalo bannen e b'a lajɛ ni sili bɛ kɛ sali ye a tɔ ko Balaji Kulubali ayiwa donc ale de kalo ye ko kalo filɛ nin ye ko alhamdulilayi Balaji kɛnɛyara koyi Balaji kɛnɛyara ko dɔ wɛrɛ filɛ nin président e dun bɛ Haruna dɔn kɔni i bɛ Haruna dɔn dɛ ne ka patɔkɛ min bɛ Suisse a ka président tun bɛ IBK gouvernement est-ce que i y'a kan mɛn wa ayi merci bien président, merci vraiment, merci c'est gentil. Allez, enfin on vous souhaite vraiment tous nos meilleurs vœux. Alors chaque fois qu'on a besoin de vous, il n'y a qu'un problème. Merci bien au président du CEDEM. Alors vraiment c'est dommage, on aurait voulu avoir Habib Silla, président du Haut Conseil des Malais extérieurs, mais malheureusement il ne reste plus qu'une petite minute. Alors Djibi, Ikadon, Adafara, Doku Natala, ni Alan Kirason, on verra bien. Mbappé Foka Walimandon, Abdou. Mbappé Foka Walimandon, ni San Jamukan Folloy, en 2022, Ami Janvier Kalo Kleflala, donc à la Kanina Sala, Katimo, Alakam Sakon Roya, Kajamana Basika, Aereka, Fari Jo, Sola Madola Fargam Salon, Bamoroni, Fenoni, voilà, donc à la Kanina San, Manikim Bella Gilima, vraiment, Kanbo dans Fouitaola. Tu m'as bien oublié qu'on va devoir le tout à fait. Donc, au fond de Kacha, on a fait le tout à fait. Albi, Alaka, Jamana Jaka, Kurusmaka, Bassi, Djibi, Baranya, Nakudu. Bien, Djibi, il a donc Pita qu'on a babla, nous, moi, c'est quand on sur le téléphone, c'est dommage. Ni ala sɔnna bara ka dossier ba labɛn i k'a dɔn grâce au concours de Abdou Touré assise nationale fɔ kɛra kɔnɔ ka na bɛɛ ɲɛfɔ aw ye jango fa min kɔni n'a bɛ tungaranko kan i k'a dɔn an bɛna ɲininkaliw kɛ ka sɛbɛnfuraw ɲini min bɛ se ka to dimanche wɛrɛ ni ala de kɛra sɔnna fɔ kɛra assise kɔnɔ n'a ɲɛsinnen don tungaranko ma an bɛna an da don ala k'a sarada maa minnu ye téléphone cɛ ani ce minnu m'an sɔrɔ an bɛ yafa ɲinikaw fɛ Bois Jabate ale tun b'a ni bɔda cɛ nɛgɛw kɛrɛfɛ an bɛ jakite fɔlɔ de tun bɛ Abdou nana min ye Gibson ale nana o nɔnɔ bila Gibson contrôle évidemment contrôle tout à fait n'i y'o fɔ dɔrɔn a bɛ dɔn alors Abdou Touré ka kunnafoni lase aw ma Daba Tunkara